Keyita ale bɛna a si kaso kɛ, sabula a ye a furumuso ka o da k'o kantigɛ. An balimaw, an bɛna ni kibaruya ninnu walanwalan aw ye bi k'aw ladɔnniya k'a fɔ avril kalo tile 19 san 2020, Sabure ale ni a furumuso olu kɔni kun sigiyɔrɔ bɛnnen don Fune ma, ni o bɛ Diyora commune kɔnɔna la, Tomiya. K'aw ladɔnniya k'a fɔ don kelen ten, Sabure ale kɔni ye a ɲini a furumuso fɛ, ni o kun ye Jɛnɛbu Cenu ye, ko o ka a ka finiw ko. O kɔni kɛlen, Jɛnɛbu Cenu ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ a ɲini Sabure fɛ ko a ka ji bɔ ka d'a ma walasa a ka se ka fini ninnu ko. O kuma kɔni fɔlen filɛ nin ye Sabure ɲɛna, o kɔni ma bɛn o ma, sabula ale yɛrɛ kɔni ka faamuya la, mɔgɔ muso o man ka nin kuma nasugu fɔ i ma. Ni o ye nin kuma nasugu fɔ i ma, o ye dɔgɔyama ye. Ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a yɛrɛ di a furumuso ma, ni o ye Jɛnɛbu Cenu ye, ka o bugɔ fo ka taa o fari fan bɛɛ tigɛ tigɛ. Muso kɔni bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ a bolo waati min na, o ma se ka ja. O kama muso in ale kɔni fɛnɛ bolila ka taa a somɔgɔ dɔ fɛ yen nɔ. Jɛnɛbu Cenu ale kɔni selen a somɔgɔw fɛ, ni o kun ye a ba kɔrɔmuso ye, o fɛnɛ cɛ ye a jateminɛ k'a fɔ ko Jɛnɛbu fari bɛɛ tigɛ tigɛlen don. O yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Sabure fa wele, ni o ye a burankɛ ye, ka kuma kɔni da yira o la k'a fɔ ko ale denmuso ko a fari bɛɛ lajɛlen tigɛlen don, ko u b'a fɛɛrɛ kɛ ka taa ni a ye kɛnɛyaso la ka se k'a furakɛ. Burankɛ ale kɔni ye mɔgɔ da Jɛnɛbu kan ni ka taa ni a ye Diyora, ka taa ni a ye yen kɛnɛyasoba la. U kɔni selen yen, kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko gosilida minnu kɔni filɛ nin ye a la, ko ninnu kɔni ka jugu kosɛbɛ, ko olu kɔni tɛna se ka maga a la, ko fo ni u taara sɛbɛn dɔ kɔni ɲini Diyora mairie la ka na di olu ma, olu bɛ sɔrɔ ka maga a la. U kɔni taara o sɛbɛn ɲininen senfɛ, kuma kɔni ɲɛfɔla burankɛ ɲɛna, o kɔni ye a dugusɛjɛ kɔni makɔnɔ. Ni o kɛra avril kalo tile 30 san 2020, o ye 1000 di Sabure yɛrɛ ma, ni o ye Jɛnɛbu furukɛ ye, ko u ka taa sɛbɛn in kɔni ɲini mairie la. Sɛbɛn in ɲininen mairie la, sɛbɛn in sɔrɔlen tuma min na, Sabure ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ a yɛrɛ fɔ ko a bɛ taa Jɛnɛbu bila dɔgɔtɔrɔso la. O kɔni kɛlen, o kɛlen ka sira minɛ soni kungo cɛ, Sabure ale ye a ɲini Jɛnɛbu fɛ kungo kɔnɔna la ko a kɔni ka nin taama ninnu kɔni bɛɛ jɔ, ko fɛn kɔni ye dɔgɔtɔrɔso la taga ninnu ye, ko a ka olu to yen nɔ, ko sinon ko sariyatigiw olu bɛna ale nɔ minɛ. A kɔni ye a lajɛ cogo suguya bɛɛ la ka se ka Jɛnɛbu ka o kɔni nɛgɛ, o ma sɔn a ka fɔta ma. O kɔni kɛlen sa, a sɔrɔla k'o digi ka bɔ a ka moto kɔfɛ ni ka sɔrɔ ka jigin muso in kɔni kama. A yirala k'a fɔ ko Sabure ale kɔni kun sigilen don ni a ka baara in ye kosɛbɛ, sabula o yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ la, a ye muru ta ni ka sɔrɔ ka da muso in kan na ka o kɔni kantigɛ o cogoya la, ka sɔrɔ ka muso su ta k'o lafili. Don caman kɔni, Jɛnɛbu Cenu ale kɔni kibaruya tununa mɔgɔw la, mɔgɔ si kɔni t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na, fo tile damadɔ o kɔfɛ, bɔ taara kɛ su dɔ kɔni kan, ni a kɔni kun yirala k'a fɔ ko nin su in kɔni ko a tun bɛ ka toli ka ban. Nka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko nin su in kɔni kun ye Jɛnɛbu Cenu de ye. O kɔni kɛlen tuma min na, fintigilakaw olu kɔni ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni ka taa Sabure Keyita ka o minɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ san 2020 kɔnɔna la, Sabure Keyita a kɔni ma jɔ ale la k'a fɔ ko ale kɔni de kun ye Jɛnɛbu Cenu faga, ni o ye a furumuso ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ octobre kalo tile 11, Sabure Keyita ale kɔni ka kisa taara a yɛrɛ sɔrɔ kiiritigɛlaw ka bulon kɔnɔ. Ale kɔni selen kiiritigɛ kɛnɛ kan, a ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni ye muso in faga tiɲɛ na, ko nka ko ale bɛ muso in faga tuma min na, ko ale yɛrɛ kun tɛ a yɛrɛ bolo, ko sabula ko gulɔ kun bɛ ale ɲɛ na. Ka da nin saya in ale yɛrɛ kɔni cogoya kan, sariyatigiw olu kɔni ye Sabure Keyita ɲangi k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a kɔni bɛna a si kaso kɛ, ko wa ko hali bɔ cogoya yɛrɛ fɛnɛ t'a bolo. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan. Ani ce aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.